Nse somɔgɔw ka kɛnɛ denbaya ka kɛnɛ bisimila an ye mun kɛ Nse somɔgɔw ka kɛnɛ denbaya ka kɛnɛ bisimila an ye mun kɛ ne Masama Kulibali ale ye Abdoulaye n barakɛ ɲɔgɔn don k'a kɛra di APDP maaw ka brigadier ye ko mun DP APDP a y'a jɔ fɔlɔ n ka n denkɛ wele komi ale bɛ baara kɛ bangi la Musa naya dɔw ni polisi fini nalen don ko ADP wa APDP basi tɛ anw tɛ polisiw ye anw ye APDP maaw ka brigadier ye kosɛbɛ APDP o fana jumɛn APDP Mali cakɛda ye min bɛ hakili to adamaden kunna ko lakanani sira kosɛbɛ adamaden kunna ko adamaden kunna ko kunnafoli adamaden kan o kunnafoli sugu jumɛn adamaden tɔgɔ kunnafoni APDP yɛrɛ ye cakɛda ye n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel service privé ya Mali cakɛda service don public jamana mɔgɔ de y'a bila en place d'accord anw ka baara ye sensibilisation ye ka don duw kɔnɔ ka taa entreprises la ka taa écoles la ka taa universités la ka taa structure de santé la ka taa lieu de commerce la fɛn o fɛn bɛ yen min bɛ adamaden kunnafoli se ka o cari n'a sɔrɔ o bɛ ka kɛ sariya ɲuman kan aw ka baara in fanga ka bon la dɛ adamaden tɔgɔla kunnafoni ninnu ka baara kɛ n'o bɛɛ ye tan voilà donc o de y'a to an bɛ ka wuli ka sensibilisation kɛ ka se ka aw yɛrɛ dɛmɛ sabula n'i ye maa ja ta k'a bila cogo modèle dɔ la n'a ma bɛn a tigi bɛ se k'i convoquer sariya la wa sariya i den photo ta k'a bila réseau kan o fana b'a la aw bɛ téléphone minnu ci la allo karisa allo ni kelen t'a bɔra ka sɔrɔ kelen t'a kalama donc anw ka cakɛda n'o ye APDP anw wulila de pour que ka se ka adamadenw ka kunnafoni lakana cogo min aw ka nin kuma in kɔni an ka so n bɛ n ka so jɔ n ta n ka so in tɛ ka caméra sigi hali i ka numéro de téléphone n'i ye maa wɛrɛ ka numéro de téléphone cari bɔlɔlɔ sira fɛ ou bien k'a di maa wɛrɛ ma k'a sɔrɔ a sariya t'i bolo i bɛ ɲangi ale yɛrɛ bɛ ka min fɔ u ka olu ka so aw ka so min filɛ nin ye aw ka so min filɛ aw ye caméra min sigi a sariya sɛbɛn b'aw bolo wa ayi a t'a bolo dɛ ne de ko n ko denmisɛnninw bɛna mankan ci ka balo kɛ k'an ka kogo nɔgɔ an tɛ sunɔgɔ bolo an ka mobili cira da la an k'an ka kamera kɛ da la an ye kamera sigi an y'a wari bɔ an yɛrɛ kun nka an t'a dɔn ko nin b'a la koyi an bɛna kari kɔnɔna yɛrɛ bɛɛ lajɛ ala k'an kisi ni ko kun bɔra a la ko maa ye plainte tigɛ aw kama o tun ye kɔlɔlɔba ye dɛ musokɔrɔba o tun ye kɔlɔlɔba ye wa so dɔrɔn tɛ dɛ an tɛ ka don sow dɔrɔn kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso b'o la agence de voyage b'o la agence de transport b'o la structure de santé b'o la université b'o la école secondaire b'o la fondamentale b'o la privé b'o la cakɛda o cakɛda pour que données personnelles bɛ se ka garanti cogo min na adamaden kunna ko fɔli k'o matarafa restaurant dun dumuni bɛ kɛ yɔrɔ min na o fana b'a la a ye dun aw bisimila aw tare wa nin kan ka diya jamanaden bɛɛ kan ka tɛgɛrɛ fɔ nin ye ka chapeau ka garde-à-vous bila aw ye ko APDP a ye dɔn ko autorité de protection des données à caractère personnel personnel wa a ɲininen don aw fɛ fɛnɛ n'aw ye barge ye maa min bolo
aba sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ a bɛ fɔli de ma ko KPDP kasi b'a ka voilà ko ye wa anw ka olu ka cakɛda ma n denkɛ wa n'aw ma ni fini ye maaw b'a la fini dɔrɔn tɛ fɛnɛ dɛ f'a ka papier minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ nin tɔgɔ ka ɲi ninnu ye fɛn o fɛn fɔ sisan nin bɛɛ ye laada a ye na a ye don so kɔnɔ kamera wɔɔrɔ b'an fɛ yen an ye wɔɔrɔ bila yen wulunin ka yɔrɔ la 2 bɛ yen ani so kɔfɛla la an sigiɲɔgɔn du dɔ bɛ yen an ye 1 da ye walasa olu ka finiw kana se ka to ka bin an ka du kɔnɔna la i y'a ye dɛ. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari sibirisu ye min ye juma ale tile timɛra bi an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kalo tile 8 ye bi ye san 2025 n'o ye utu kalo ye Falaye an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn sufɛ baara ale ma nɔgɔn kosɛbɛ ale ni solikawulilaw man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ Falaye ko n'i kɛra dutigi ye i kɛra jamanatigi ye i kɛra kiiritigɛla ye i kɛra gɛrɛnkuntigi ye i kɛra baarakɛyɔrɔ kuntigi ye i bɛ se k'i ka kiiriw tigɛ i bɛ se k'a kɛ cogo min ka di i ye Falaye nka i ka denbaya i bɛ ka bɔmu labɛn k'a bila u ɲɛ dɛ kuma tɛ n'i bɛ ka se maaw ma u jo kan n'a bɔmu ye e yɛrɛ jɛ a t'i ka denbaya to dɛ min ye n bɛ n ka denw ka avenir dilan n bɛ n denw ka siniɲɛsigi dilan Falaye siniɲɛsigi dilanbaa ye Ala de ye faamaw bɛ mun f'u ye Falaye miliyari ta in k'a dun o tɛ o wari ta in k'a dun o tɛ i ye layidu min ta maaw ye baara k'o kan dɔrɔn i tilara kana taa maa si fɛ yen kana fɔ maa ka dugawu k'i ye i tilen dɔrɔn i yɛrɛ ye min fɔ i k'o baara bɔ a sira fɛ dɔrɔn a tɔ o t'o jabaru masa ma n'o tɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la maa caman bɛ degun kɔnɔ Falaye chauffeur de ye bi tile bɛ kɛ k'an wele minnu bɛna ka bɔ Côte d'Ivoire minnu bɛna ka bɔ Burkina minnu bɛ bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan Koro k'a daminɛ Koro la ka na se Bamakɔ yan Falaye minnu bɛ bɔ Kayi u bɛɛ lajɛlen ko polisiw gendarmew gardiw finitigiw k'u kɛlen don k'u sɛgɛn bi kosɛbɛ ko f'a bɛ mobili boli yɛrɛ nɛgɛ bɔ u la wa k'a la juguman yɛrɛ ye min ye minnu bɛ Kajana frontière la Mali ni Côte d'Ivoire frontière la Kajana Falaye k'olu bilama ko bolofaranga bolo ta kan dɛ chauffeur minnu b'o sira kan olu dɔw yɛrɛ ko yɛrɛ u bɛ lafiya minnu sɔrɔ an dafɛ jamanaw la u t'o sɔrɔ Mali kɔnɔ minnu fana bɛ bɔ Koro Bankasi Baɲangara ani Moti ninnu na ka na u fana ko ko Siyanso Falaye ko yen kɔni salatu tigɛ don dɛ k'i ye fɛn o fɛn fɔ u bɛ wari minɛ i la cogo min na u b'a minɛ i la o cogoya kelen na sɛbɛn b'i bolo o u b'a minɛ
sɛbɛn t'i bolo o u b'a minɛ anw dun ye nin fɔ a mɛnna ɲɛmaw ye n k'u hakili to nin yɔrɔ in de la n'a ma ɲɛ k'a ye maaw bila baara la a y'u lakɔlɔsi aw ka fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a yira k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ u bɛ k'a kɛ an t'a fɔ a bɛɛ ne fala ye parce que maa kana baga maa dɔw fana ma dɔw b'a kɛ ka ɲɛ nka min y'a ye nin waati laban in na mɔbilitigiw ka kuma cayalen don sofɛriw ka kuma cayalen don kɔnvɔyɛriw ka kuma cayalen don donibatala minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na u bɛɛ lajɛlen n'u donna dɔrɔn u bɛ boli ka na anw fɛ yan sabula anw bɛ parikin kɛrɛfɛla la n'u ye mɔbili jɔ dɔrɔn u bɛna ka na kuma fɔ an ɲɛna ko dɔw yɛrɛ bɛ kɛ walayi maloya don a tɛ se ka lakali yɛrɛ mɔgɔw jiginna ka bɔ mɔbili kɔnɔ fala ye k'u bɛ taa dɔ lajɛ kiliniki la o kiliniki taa n'o segin cɛ u y'olu tigiw minɛ ko f'u ka 70,000 sara yɔrɔ o fana o kɔni ni mɔbili kɔni ko kɔni tɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ hali n'o y'a sɔrɔ aw sigalen don o la k'u ye ko dɔ kɛ a k'o fɔ o ka fisa a ka wari minɛ o la nin sira fɛ wa nin n'an damantan o de bɛ yen nka an fana t'a fɔ fana ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi fala ye caman bɛ yen minnu fana b'u ka baara kɛ ɲuman na nin waati in na min ye an ka wolomasiri tabaw ye an b'u fo cɛsiri ni timinandiya la bi an b'an ka baabu daminɛ ni min ye fala ye o ye kulekan ye kulekan ye a bɛ ka bɔ jɔnni da ISC jamanaw u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka dugujukɔrɔ nafaw min ye marabaajuguw ye maa minnu nana mara kɛ an fɛ yan u ye degun min ta ka da olu kan k'u ka dugujukɔrɔ nafaw bɛɛ lajɛlen kumaniyaw ma a kulekan a bɔra maa min da kɛrɛnkɛrɛnnenya la o y'anw ka premier ministre ye n'o ye général Idrissa Abdoulaye Mayiga ye utu kalo tile 5 diɲɛ seleke 4 ka lajɛ dɔ tun bɛ yen sa ko jamana minnu bɛ yen nin waati in na fala ye n'o y'a sɔrɔ kɔgɔji kɔni t'u olu bolo général Idrissa Abdoulaye Mayiga Mali fangatigi ani min ye ministre bɛ mara kama bɔli kunna ISC tɔgɔla Asimi ye ale de bila ka taa k'a ka taa kuma a ye kumaw fɔ fala ye min ye diɲɛ magobatigiw ye niyɔrɔbatigiw maa minnu bɛ yen bi n'olu y'u si bɛɛ lajɛlen kɛ nin waati laban ninnu na ka n'anw ka dugujukɔrɔ nafaw salo ka taa n'a ye impôt juru u tɛ sara u yɛrɛ kɛlen ka fɛɛrɛ minnu fana sigi sen kan n'o ye fiscalité kow ye k'o kɛ yuruguyurugu ni dunkojuguya ye Abdoulaye Mayiga ka kuma na diɲɛ seleke 4 maaw u bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'o ye ka juru sara k'a lajɛ u k'a don bɛrɛ la sabula Mali ani Niger ani Burkina olu ye degun min y'u ɲɛna kabini yɛrɛma hɔrɔnyaw waati fo kana se bi ma jɔnyajuru o waati min ye sɔrɔ minnu ye dugujukɔrɔfɛn ninnu bɔli ye fala ye u b'olu bolola sɔn a tɔ nana kɛ u yɛrɛ tɛ foyi ye u ɲɛna o la sa min ye nin jamana 3 in ye n'olu y'u tigɛ k'u jɔ k'u b'u kantigɛda yira u y'a yira sa k'a fɔ ko farafinna ka kelenya tɔnba ale ko ko ɲinan san ko k'o kɛ dilali san ye tiɲɛni minnu donna u kun waliya minnu sera u ma degun minnu bɛ yen n'u y'olu sɔrɔ kabini kɔrɔlen ko k'a lajɛ k'ale dilan o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔko ta nasira fɛ sariyako ta nasira fɛ politiko ta nasira fɛ Abdoulaye Mayiga a ko min ye dugujukɔrɔ nafa ye wa ko kɔni pi pɔgɔden de bɛ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na koyi min ye sanu ye o bɛ an fɛ yan uranium bɛ yen dugukolo sɛnɛta ɲuman bɛ an bolo min ye siraw ye bajiw kan o bɛ yen kuranko o fana bɛ yen a y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ko jamanadenw de tɛ ka tana foyi sɔrɔ a la wa min y'an ka jamanaw ye olu dugudenw bɛɛ lajɛlen bɛ fantanya kɔnɔna na ISC Mali Burkina ni Niger ko olu kɔni ye min ye sa o ye k'a fɔ degun kɔni min ye sanu yɛrɛ kɔni ye u bɛna n'a bɔ ka taa n'a ye fala ye k'a bɛ komi geribu sigilen sanu dingɛ sanfɛ a bɛ k'a ka geribu palan ta k'a sɔrɔ a sigilen don min kan o b'a kɛ fɛn ye k'a bɔ nɔgɔ la pewu ko wa ko min ye Faransina a kɔladenw ye Faransina ka baarakɛyɔrɔw Faransina ka sanubɔyɔrɔw Faransina ka nafabɔyɔrɔw ka dɔ di ka dɔ minɛ k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye sira dɔ fɛ ko o de kɛra ka nin jamana ninnu to kɔ Mali ale tun bɛ min sɔrɔ sanu na fala ye miliyari caman o de kumaniyara ma san laban ninnu na sisan sa min ye Mali jamana ye a wulila k'i jɔ koyi sanu baarakɛcogo sanu tɔnɔsɔrɔcogo sanu fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan ko o kun ka dɔgɔ kosɛbɛ ko fo k'a lajɛ min ye kɔntaraw ye ka segin kɛ olu kan koyi ko wa ko min ye kɔntara kɔrɔlen ninnu ye fala ye jɛlenya foyi tun tɛ a la tilennenya foyi tun tɛ a la yɔrɔ min na Mali tun kan ka miliyari 100 sɔrɔ
tama wo sɔgɔlen mali mo o ye a ɲɛna wa a ta bɛɛ lajɛlen tun ye buguri cɛncɛn ani banajuguw ye Niger min ye uranium ye tɔni 30 Falaye o de kɔni tun bɛ bɔ ale fɛ yen san o san nka min ye faransikaw ka cakɛda ye n'o ye Orano ye ni ale de tun ye Areva kɔrɔlen ye a ye Niger ɲɛ ko kɛlɛkɛlɛji la koyi 100 sarada la min ye 5 ka taa se 12 ma Niger sɔrɔ tun b'o sɔrɔ faransikaw bolo min ye nin warimuguba in ye ni nafolomuguba in min ye nin uranium baaraba in ye Falaye ni ale yɛrɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen min kɛ n'a ye bi a kɔlɔlɔ fɔlɔ tun ye min ye a ye Niger kɔni kɛ jamana ye jamana min ni a dugukolo bɛɛ lajɛlen halakilen don a maaw bɛɛ lajɛlen sɛgɛnnen don maa miliyɔn caman o de bɛ Niger kɔnɔna na bi minnu bɛ degun kɔnɔna na Niger y'i fa fɔ k'i ba fɔ yɛlɛma bɛ se ka don ko in na cogo min na u ma ɲɛ sɔrɔ a kɔlɔlɔ min b'olu kan sa o y'a ye k'a fɔ nin waati in na min ye furancɛla fanga min nana o de y'i can k'i jɔ ko faransikaw ka taa Falaye Orano Niger ye buguri fiyɛ o kɔ han o la sa Mali ni Burkina ni Niger bibi na k'u b'a fɛ k'u ka sɔrɔ k'a yakubaya u b'a fɛ k'u ka jamanaw k'olu taa ɲɛ min ye waleya minnu kɛra n'o o tɛmɛna jɛkulu fɛ jɛkulu minnu nana ka na an ka dugujukɔrɔ nafaw bɔ ka taa n'a ye kabini colonisation waati fo bi k'u t'a fɛ k'o kuma mɛn u tulo la tuguni wa u na wuli k'u jɔ k'u cɛsiri u ka hakɛ ye fɛn o fɛn ye k'o sɔrɔ ni maa min bɛna n'a bɔ i n'u b'a ta dabada min na fo ni sɔnn'u ma sabula jamana 3 in kalekan ye mun ye ka fɛɛrɛ sigi sen ka yiriwaliko ta nasira fɛ sariyako ta nasira fɛ politiki baarako ta nasira fɛ sini ma sinikɛnɛ ma n'a y'u ja fana u na yɛlɛma ka kɛ kuluba kelen ye siɲɛ kelen min ye ko bɛɛ lajɛlen k'olu ɲɛnabɔli k'o sigi sen ka Falaye min ye nin sɛbɛn in ye an ye nin ta sɛgɛsɛgɛli senfɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛra ka kɛ ni Ablaye Mayiga ale ka tagali ye nin kɔsa in na min ye Turkimisankaw fɛ yen min na sa jamana minnu bɛ yen ni olu kɔni tɛ kwajida la n'o ye jamana 32 ye diɲɛ seleke naani ale y'olu wele jɛrɛ min kɛnɛ kan kimɛli min sɔrɔla la ka kɛ ni nin ye majɛ min bɛ yen yaasa u bɛ se ka latilen cogo min na Falaye Bamakɔ yan Niger minisiri min bɛ kuran ni jiko kunna ale bɛ an fɛ yan ko min ye ka charbon k'ale bayɛlɛma min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka kuran bɔ o la Niger bɛ fɛ ani Mali ka jɛ ka o baara kɛ o hukumu kɔnɔna na sa o ka minisiri nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ nin y'a san 19 ye Niger bɛ ka fɛɛrɛ in jateminɛ nka k'a ka d'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye baara in ye a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la ko yaasa ka se ka lawaleya Mali sen ka don a la Nigerkaw nan'o laɲini u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa min ye kuranko gɛlɛn bɛ Mali la dɔ bɛ se ka b'o la cogo min na Mali ɲɛmaaw u ko k'u ye kuma mɛn minisiri Mao n'o ye Boubacar Diané ye ale fana ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka nin délégation ba in k'u lamɛn u bɔra u ka sɔrɔ ka taa kuluba faama sigiyɔrɔ la ka taa ɲɛfɔ jamanakuntigi Asimi Goyita ye fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan Mali ni Niger an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na k'o baaraw kɛ yaasa an ka kuranko dɔ bɛ se ka bɔ a gɛlɛya la cogo min Falaye an bɛ taa Korokaw fɛ yen ko Burukina bɛ o pi pɔgɔden nana tuguni dɛ olu ye Koro k'u ka dugu ye sa koyi Koro ko kabini utukalo tile 6 tɛ kunna siniko ye sa wa min ye Gwa 150 ye olu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burukinakaw fɛ yen ka na Korokaw fɛ yen Falaye n'i ye Gwa 150 in ta k'a lajɛ maa min b'a kɔnɔ sa o ye maa 600 ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni nin waati in na sigiyɔrɔ t'u bolo dayɔrɔ t'u bolo Korokaw fɛ yen yiriba minnu bɛ yen ani Gwa minnu bɛ yen u b'olu kɔnɔna na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o sigilen don maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila n'o ye Sidi Mohamed Jakite ale y'a jira sa k'a fɔ ko kabini juma kɔni bi ale taara ɲɛda maa ninnu kan koyi min ye Gwa 150 in ye u bisimilala ka ɲɛ Korokaw fɛ maa 600 in u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen balo kɔni bɛ ka dilan ka d'u ma min ye maa minnu y'o ko in sigi sen kan k'a bɛ olu fo kosɛbɛ min ye Korokaw ye u yɛrɛ bɛ k'o kɛ ni timinandiya ye ka tobili kɛ k'a d'u ma yanni a ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan chambre de commerce mɔgɔ minnu bɛ Korokaw fɛ a bolofara min bɛ yen k'olu fana ye donbolo kɛ u ye sefa wari miliyɔn 6 u ka se ka tobili kɛ n'o ye yanni ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ waati min na ni maa minnu bɛ nin degun in kɔnɔna na Korokaw fɛ Falaye Bamakɔ ya minisiri minnu bɛ AES kɔnɔna na olu bɛ ka jɛrɛ kɔla sigi sen kan sa jɛrɛ min adamadenya ni maaninfin bɛ se ka dɛmɛ cogo min na AES kɔnɔna na k'o miirinaw kɛ Mali Burkina ni Niger u kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to musakaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen ye baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye Kasim Ndiaye ye ni ale yɛrɛ ye diɲɛ seleke naani ka hinɛ ni dɛmɛ ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ yan a ko nin kɔni na se ka kɛ fɛɛrɛ ɲɛnama ye yaasa ni jamana 3 in u ka kuntilennaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye k'a bɛ dɛmɛ a b'o di cogo o nɔgɔya kosɛbɛ
polisi directeur ni o ye contrôleur général de police Yusu Kone ale tun bɛ taama la bi wulikajɔ ka t'i ɲɛda polisi yɔrɔ fila ka fala ye min ye kunungo ye sa baara ninnu kɛra n'o ye utukalo tile 7 ye Yusu Kone polisi minnu kan ka taa ka taa min ye sɔrɔdasiw ka kalansoba in kɔnɔna na sa n'o ye EMA ye olu tali a taar'o kɛnɛ kan ani maa minnu fana bɛ yen n'olu sugandira n'u kan ka na polisiya la olu ka visiti n'o k'olu sɛgɛsɛgɛ a taara nin yɔrɔ fila in bɛɛ lajɛlen na ka t'i ɲɛda o kan maa 2000 min kan ka taa polisiya la sa olu ka sɛgɛsɛgɛliw min ye kun fɔlɔ ye a kɔni y'o kɛ sa kɛnɛ ye kɛnɛ min maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa polisiya la fala ye ka t'i lajɛ n'o y'a sɔrɔ i dili donnen don ka ɲɛ n'o y'a sɔrɔ maanifinya taabolo b'i la n'i bɛ se ka don polisi ale gun kɔnɔ Yusufu n'o o ye Bayisu ye ale yɛrɛ n'ale polisi directeur ye a taar'i ɲɛ jɔ ɲɛ min ye baara in ye k'a kɛ a yɛrɛ jɔlen ɲɛna koyi ka tila k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ waleya minnu fɔra maa minnu bɛ ka fɔ bi n'o y'a sɔrɔ u bɛ k'olu baaraw kɛ a kɛcogo la dɔgɔtɔrɔlaka minnu sigilen don nin ko in kunna polisiw fɛ yen a y'olu bɛɛ lajɛlen fana sɛgɛsɛgɛ k'olu fana lajɛ n'o y'a sɔrɔ u dafalen don bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ sabula min ye ɲɛmaa ye ale bi kɛnɛ kan Isu ka taama fan filanan n'o ye polisi directeur général ye a y'o kɛ maaw la sa maa minnu n'olu kan ka taa polisi yɛrɛ kɔnɔna na ka don école militaire de l'administration ale kɔnɔna na o fana yɔrɔ la sa min ye polisi cɛden minnu kan ka ta o hukumu kɔnɔna na olu sugandili o baaraw bɛ sen na commissaire min ye sous-officiers ye ani polisi national yɛrɛ baarakɛla minnu bɛ yen a y'a ɲini u fɛ baara in u k'a kɛ tilennenya ni laadiriya la maa minnu bɛ yen n'olu ye maa kelenkelenw ye n'olu bɛ se ka taa nin baara in kɛ u ka taa u ka don nin kalan in hukumu kɔnɔna na sabula wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ka kalanw ye kelen ye min ye directeur ye sa a kɔni y'a yira sa k'a fɔ polisilakaw ɲɛna cɛsiri ni timinandiya baaraw k'olu kɛ jɛlenya kɔnɔna na yaasa maa minnu bɛna taa nin u ka kɛ maa ɲɛnɛmaw ye minnu bɛ se ka polisi jɔyɔrɔ fa nin ko in kɔnɔna na wa min bɛ se fana ka kɛ denmisɛnnin ɲɛnɛmaw ye Mali ale wolomasiri tabaw ka gun kan polisi an bɛ to ale kɔnɔ fala ye hali bi keɲebakaw fɛ yen polisiw u y'u bolo da bandi belebeleba dɔ kan han bandi eko ale kɔni a binna Musafa Kante ni o ye commissaire principal de police ye Keɲeba kɔnɔna na Kante n'a ye ɲɔgɔn ye n ka faliya t'a la a n'a ka dankan n'o ye Maju Sise ye u y'u bolo da maa dɔ ka utukalo tile fɔlɔ maa kofɔlen sa ale yɛrɛ kɔni siganama min don k'a ye wari kasabi caman de bɔ maa dɔ kun n'o ye miliyɔn caman ye a minɛda sabula min ye maa min ye n'a ye wari in yɛrɛ bɔ kun ye musolaka dɔ ye o nana ka na ko fɔ polisilakaw ye ka damakasi kɛ ko nin wari lahirita in ko a tununa ale bolo o la sa polisiw n'o ye Kante ale n'a ka cɛdenw u ye wulikajɔ bolo da sa ka Keɲeba n'a lamini n'a tenkojugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen mɔmɔ kamalen u taar'u tɛgɛ da ka fɔ kitakaw fɛ yen kebaw ka dugu waati min na ale taatɔ sa ale tun bɛ lenkotokaw fɛ yen sarakutigɛ lɛrɛgu la wariba b'a kun n'a ye buru sa yan fɛ a bɛ dɔnni tigɛ o la k'o fili n'a ye tiga mugana sa a b'o tɔ yari maaw ni ɲɔgɔn cɛ maaw ko nin kɔni tɛ nin ko in kɛcogo kɔrɔ ye ha jaa sɔmin b'ale la ale t'o kalama o bɛɛ la polisi ninnu n'o ye Kante ka cɛdenw ye u b'a nɔfɛ kilomɛtiri 17 Keɲeba masurunya na u nana ye k'a fɔ sa a bɛ mɔbili min kɔnɔ kɔni dɔnkili tigɛ o kɔnɔ telefɔni taliki waliki b'a tulo la a bɛ k'i kunda Bamako kan sa a y'a ka janw bɛɛ lajɛlen tan pewu u selen Kati Kita u ko k'a lajigi ko a ye ɲaama dɛ cɛ min tun bɛ sanniba la loge kutu la a y'a d'anw ma dɛ nin tɛ maa ye ten Falayi cɛ minɛna yɔrɔ min na ale yɛrɛ sinna k'a fɔ k'ale dogo ye yanga tɛ o a tɔgɔ AC san 41 muso ye sigana fɛn fɛn fɔ ni jɔrɔna fɛn fɛn fɔ ani minɛn minnu yera a bolo o ye ko tɔ sinsin ale kan waati min na u b'a minɛ sa u y'a bila ka taa Manade dépôt la min ye wari kɔni ni muso ye wari min fɔ sa o wari mugu tɔ kɔni tun b'a kun ye min ye polisilakaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ ni nin cɛsiri a kɛra ka kɛ ni polisi directeur ba n'o ye directeur général ye Yusu Kone contrôleur général de police Yusu Kone ale ka laɲiniw kɔnɔna ye ka ɲɛsin u ka ministre ka wulikajɔ n'a ka timinandiya baara kɛcogo ɲuman na commissariat de police Keɲeba Kante n'a ka cɛdenw u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ don o don dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na ko o y'olu fana ŋunankan ye min ye dugudenw ye u y'a ɲini u fɛ sa u ni polisilakaw ni wolomasiri tabaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u yɛrɛ ka basigi n'u ka lafiya o bɛ se ka sabati cogo min Falayi fanga ɲɛma général de division Ablayi Mali ministre min don ni ale bɛ mara kama wali kunna a seginna ka na Bamakɔ bi wulada in na a kunbɛnna ka bɔ Azawakaw fɛ yen n'o ye Turkmenistan o dugu ye Azi ale cɛmancɛ dugu dɔ don
min ye premier ministre ye a kun taara ye ci la ci min n'o ye ISC o tɔgɔla ci ye jamanakuntigi tɔgɔla jɛrɛ min bɛ n'o o ye Nations Unies ka jɛrɛ ye ale tako sabanan ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bɛ bi ni kɔgɔji t'olu ka dugu la yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u ka se ka kɔgɔji sɔrɔ kɔgɔji baaraw ka se ka sigi sen kan jɛrɛ in fana senfɛ fana maliden minnu bɛ yen a n'olu ye ɲɔgɔn ye wa min ye Turki Misan jamanakuntigi ye Sedar Bergdorf a n'o fana ye ɲɔgɔn ye Awaza yanni o cɛ sa min ye minisiri ɲɛmaa ye a tun bɛ Japonkaw fɛ yen Asie jamana kɔnɔna na hali bi jamanakuntigi tɔgɔla sa u b'a fɔ masa ko Exposition Internationale Osaka san 2025 a taara o fana kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la su kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ sigira yen Mali seko ni dɔnko maaw y'u bila u fila ni dɛbɛ la fala ye an bɛ to ayi an bɛ bɔ Asie an bɛna farafinna an bɛ taa Nizeriya Mali lasigiden bɛ Nizeriya n'o ye Seku Umaru Kulubali n'an b'a wele ko COC COC n'a ka cɛdenw n'o ye conseiller consulaire ye Kalilu Fane olu ye baara dɔ daminɛ bi utu kalo tile 8 o ye ka t'u ɲɛda maaw kan maa minnu bɛ bi n'olu bɛ baara kɛ laadalatigiw kabilatigiw yaasa ka se ka faamuyali kɛ Lagos ale kɔnɔna na n'o o ye Nizeriya sɔrɔ faaba ye ambassadeur ye a selen ye a n'a nɔfɛ maaw u bisimilara maaw fɛ n'o ye maliden minnu bɛ yen min ye Nizeriyakaw ka polisi bɛ n'o ye commissaire Tijani Fate ye n'o ye ale ni contrôleur Am Kadri olu ye a bisimila kosɛbɛ k'a bɛrɛbɛrɛ maliden minnu bɛ yen sa olu ka ko bɛ cogo di Lagos kɔnɔna na kumaw ye tali kɛ o la ambassadeur a ye fɛɛrɛ ni dabaliw fɔ u ye yaasa malidenw ka ko bɛ se ka ta ba la cogo min na ale ni Nizeriya ni Mali yɛrɛ ka bolo ni ɲɔgɔn bɛ se ka sinsin cogo min baara kɛcogo ɲumanw na u ka to ka bɔ ɲɔgɔn ka kibaruyaw kalama fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan sa consulat fana kɔnɔna na maliden minnu bɛ yen olu bɛ se ka sɛbɛnw sɔrɔ cogo min na k'u t'u ka sigi ka nɔgɔya u bolo Lagos kɔnɔna na kuma ye tali kɛ o la min ye an ka lasigiden Seku Umaru Kulubali COC sini ni Ala sɔnna a ma Lagos kelen kɔnɔna na sa maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen a n'olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya min ye Lagos finitigiw olu tɛmɛnen kɔfɛ a na tila tuguni ka taa foli kɛ Lagos yɛrɛ kabilatigiw ye a dugutigiw ani a maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye fala ye n'an bɔra yen an bɛna Bafulabe bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko min ye juillet kalo tile fɔlɔ bingali o kɔni kɛra ka ɲɛsin gɔngɔntirikaw ka siman bɔyɔrɔ ma bi e ko maa 200 olu ti baara kɛ baliya la wa sabula izini ale datugura baaraw tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ min ye simantiri bɛ n'o ye Jamon Siman ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 200 ye ko olu tɛna se ka baara kɛ nin waati in na fɔlɔ kalo 3 kɔnɔna na k'a daminɛ juillet kalo tile 23 la min ye Bataki ye o cira ka taa Kayi ale directeur régional min ɲɛsinnen don baarako ma Kayi kɔnɔna na sɛbɛn cira o ma k'a yirala sa k'a fɔ nka min ye syndicat ye u ko ko layidu min kun taar'o ye k'o tɛ nin ye k'a kun fɔra olu ɲɛna sa k'u ka saraw kɔni na to sen na ko yaasa baara ka se ka kɛ yanni k'o ka sigi sen kan ko nka ko min ye ɲɛmaaw ye u ye Bataki min ci nin ye o b'o kɔkari k'a yira k'a fɔ ko olu tɛna se ka baara kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna na Tomiyankaw fɛ yen yaasa ka se ka waati yɛlɛma kɛlɛli kɛ sa olu ye maa 50 fara ɲɔgɔn kan baro sigi sen kan min daminɛna bi utu kalo ale tile 8 min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ka se waleya minnu bɛ yen n'olu bɛ se degun lase jamanadenw ma baara sigibaw sa u y'a yira sa k'a fɔ k'a ko kɛ kun ye min ye ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi musow tɔgɔ la dugudentɔnw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jiko ɲɛnabɔ Tomiyan kɔnɔna na ani fangaso kula ani lafiyala olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka jɔ cogo min na sa ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma baara in kɔni musaka bɔra Alimaw olu ka jamana tɛ siranna wa minisiri o fɛ baɲumankɛtɔn bɛ yen n'o ye Adra Mali ye ani Afadi olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na ani Adra Alimaɲi sɛnɛ bankasikaw b'a la ko tare fala ye ko samiyaji doncogo ko a ɲɛna kosɛbɛ bankas kɔnɔna na min ye baara kunfɔlɔw ye u y'olu kɛ ka ɲɛ forow u bɛ yɔrɔ min na bi tako filanan in kɔnɔna na sa n'o ye dɔgɔkun filanan in ye malow kun bɔlen don ɲɔw kun bɔlen don fala ye ko sɔ kɔni ko a ɲɛnen n'o ye kosɛbɛ ani tiganinguru min ye u ka nakɔlafɛnw fana ye ka taa se tigaw ma sa olu bɛɛ lajɛlen ani sɔw k'u taa cogo kɛ nin waati in na kosɛbɛ min ye sɛnɛ minnu kɛra ji bɛ ka na cogo min na ani tile bɛ ka bɔ a kan cogo min ko n'a tora ten ko lala ko u na se k'a fɔ ko tare bankasikaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan cikɛlaw ka bolofara minnu bɛ yen olu bɛ ladili minnu k'u ma u ko ko halisa u k'u hakili t'u ka forow la binjugu minnu bɛ yen ani fɛn ɲɛnamaninw minnu bɛna na munumunu u k'olu bɛɛ lajɛlen faali baaraw daminɛ min ye nin baara in kɔni ye k'a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ nka u jɔrɔlen n'o fala ye ji
ni suman kun bɔcogo ɲɛna n'a bɛ ka k'i sago ye i bɛ jɔrɔ dɛ. Segu fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira n'o sen kan yaasa an ka tabiya n'an ka danbew o kalan bɛ se ka kɛ maaninfinw kunna cogo min na ka se k'a faamuya. Segu université la kunungo baara in ale kɛra ye n'o ye ka sɛbɛn in sa k'a kɔnɔ kun ta k'a ɲɛfɔ Segu dugudenw ye kabilatigiw ni tɔnɲɛmaw k'olu bɛɛ lajɛlen wele min ye gouverneur ka directeur de cabinet ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ye baara in sigikun a y'o ɲɛfɔ maaw ye yaasa an ka jamana kɔnɔna na sa baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye maaw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ dunko juguya ni yuruguyurugu bɛ kɛlɛ fasoden ɲumanya waleyaw k'olu kɛ min ye an ka danbew n'an ka tabiyaw k'olu bɛɛ lajɛlen matarafa waleya in sigira sen kan minisiriso min sigilen don Malikura ko ale kunna fala ye an bɛ to Segu an baarakɛɲɔgɔn an terikɛ an'an balimakɛ n'o o ye Mamadu Njayi ye n'u b'a wele ko Jayi Madu Njayi ala y'ale ka kalifa minɛ ala bi Segu. Madu Njayi a ye arajo caman baara kɛ Segukaw fɛ yen nka kɔsa in na a ka kalifa minɛ ala tuma min na a tun bɛ Sikɔrɔ o de baara la min ye Madu Njayi ye arajo ko maa t'o fɔ a ye Segu kɔnɔna na. Madu Njayi a ka janaja kɛra bi a yɛrɛ ka so min ye a ka bana kɔni o de ma ɲɛ fala ye an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya. Njayi Madu Njayi bana ni sabakɔrɔka don an b'a fɔ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya an kɔ kiti min ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jaabi ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don ɲɛ ala ka bi su in timɛ ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma k'i yɛrɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 12 min ye Musa Bɛnde ka jabate n'ale arbitre kɔrɔ ye fala ye ale ye livre bɔ k'u bɛ ka Mali a ka sɔrɔw kumaniya ma o hukumu kɔnɔna na sa min ye Musa Bɛnde ka ye sini midi 13h an b'a ale bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na a k'an bɛn sini. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili. Tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ